wa badara be mu fina ne ka shu kilinela te jashigo ikulobena wa badara ne tigɛrɛla bi ne tigɛrɛla sini fo kan tu kɔfɛ ne tigɛrɛla o to mɔriya ka sigi la yɛrɛ Shaga, idun garzige jara kabo jamana kuno doron kana bara soro wani maga dore kada fuga bara idun garzige jara Shaga, ne mi finina. Kada fuga bara sirli baredo, wa paranyina mabarudo. Me mi gelema. Iki jija. Iki sa baram ke kanya. Ode kadni. Niga kuma me aja. Niga kuma la digere. Nyada me no ponziadi. Me bibina. Mfle biro kono. Patron, Kasim Jabati. Aka dana do benka ala de ba do ako do dem nera isasi bina aka chacho febe du ngona ne de isasi be partager ñoko ci alhamdulillah ma ala foka ala bargada ka kala Kasim Jabate foka bargada aka dana ko so ya famia al say do oge Shaga o jarani iki jijere ne ba de sason baramano mi gon kadne woni iki barga ni seri ki jija kana mo kana mi o on kadni ngala sonama ni galla li gamme Shaga ni re de bali bani kade fu ko ngila wo jina to ko abi jinya fambe fe noko jodde be silinge yani aja ame fika silinge fambe ke isa sori na fleur bibi na oromna sabare ba mulle tati be do silinge isa be do abe anga isa sili ya fama nyere ni Fatamata an kwansigira kumara parce que yoro do be isa ma sin folo akanga tawlu kumara mna yoro be serve isa sila kada fo ko ta silinge ya be binaye kado Shaga njarai bere bina lafiya ta jugola tare nala sunama silinga bere bina lafiya ta jugola nala sunama jarani ne ro wa yere men mela aja ichadum Badra abi Shaga Badra abi isino musofre dum basali basala mon maro awachine yakade awta kelela kon sinam so be me Shaga antika sega be mo so ne ko mbolo woni men ka se soraga Shaga bete noyewa ni be ere noye anga ogodia tangon nana ne tume ere fe me ega dibana mo taga de oke ora ga mai mana ne re fuwera soro te frunde ne la nyere yere ora sagare kun kadne aja fruna watire mo dawde ke al sala ba furu sibe aba furu ni sibe ya famia ay bala ini so bala na ek fefeke ata koroya ko pasi korodo ya ba me Shaga nala sonama ni chogon te foshi gene la te bash foi de gene la mine sinam sun antiga be mino kon bado chebe na gene tay nala sona Shaga ando gene talatiza idun gerzege jara comme sofru dro ka dingurani soro ude gerzege jande otoro dungu wile kala chogodi dungu be chogodi uldo mona folga mage de bebo kalama ndato fadiri la so mona fere ye de na fili misidala nyata nyayira na non solo ga fo ko din janyira ira fo wa din ja parce que ni furu ga sam motor ni be din soro motor ni din soro wa janyira bala bo wi din ja to de lati ya famia Shaga vena to ta dungu gon jarai me nagli bilare kana yina nego
Yami. Itami bolo doro wati mina doro iwene wole. Ami nyowa yoro wale min yoro site gele. Si. La su. Profita la. Akili bola. Mama so bema. Anga tayo mi site no wele na leno. Anga tanga site no ni fonu yila. Yere ga jeti mi. Shagan jigi bi kane. Ne ga furu teo. Ne agli bi la. Nala so no. Kana ina gore. Jos che ni ya cliff la ba fi ko duguna ya ndumi yule fana ntigi soro akwa mume chanu men bela fana ire ti to la de wala mi la chenten to la la che ba kalama ni do so furla mena we bon depuis aller furla le che muso fana ta ko sayna o kelen do ka ale segen turu dungu do kuma chama mbora be la fiande te ka sega la fia ima bo ara bo bela cliff la na ere fana tara fa ka abulla ima boro ko gel ne wan toro chugo na ala de ba donwa nya wule fana ngu karse yen ge ku mana edu mita kunno na le matan wakati kon la wata ere ni mun la fia ko ale bina chen ge ko bon ko nte ko selama donc ale bita folongo ngo che ngo nta ke to re e bita ntu wala tanto ni tanto wala ta mano wona furu fi mama no hein adola re bitu na sanga che muso fla na me to na bo itale fla to no na i place minela Bolanji. Uwe nega den soro balale ato. Ni bega musore fura. Basali. Ika den soro baliate ne ma boy jigi koro. Wati na position do. Walma ne maga muso flana tade. Ni muso flana furu nya bunya dai koro. Ni ma bunya dai koro, ibina kuma bunya dai koro. Ha? Muso flana me do ala musado. Kana fo gombori jigoro de maboye jigoro bari mama ko faka ko kila hode do ibsi galuga tikachila Sado. Ni le fide bisa ke ka cheka muso fla furu wo ke tamto ka doga shusha ngata di do ma ko barga be do ke be je so la yish. E te sega de so taw. Jiyen hono. Wa badara. Be mufina. Nega shu kilimela te jashigo ikulobena wa badra net kelela bi net kelela shini fo antu ko fe net kelela
tout moriya. Hein? Tiɲɛ yɛrɛ la Non. ale dun kun kan ka to yan an kun ka ɲɛɲini a kow la Wallahi. Jos ne ko e balimamuso terimuso in a ka ko bɛ cogo di A terimuso jumɛn? a terimuso Mani Mani awɔ. cɛ e ka ko sɛgɛsɛgɛ bani muso furulen ni muso furubali ka jɛ a ma nɔgɔn dɛ u tɛ ɲɔgɔn faamuya O ye tiɲɛ ye mɛnɛ. n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ko in i b'a nɔ sɔrɔ ko in na a dun nangarabaminɛ falen don cogo min e k'a ko sɛgɛsɛgɛ bani Ne ka cɛ i b'a dɔn i ka nin kuma ye tiɲɛ ye. Cɛmanin ka ko man bon ne ma hali dɔɔni ma. Kuma bɛɛ a bɛ ne dɔgɔmuso fɛ yen. Kuma bɛɛ. A ka ko man di ne hali dɔɔni. a bɛ ten cɛkɛ a ka ko ka ca. Non. Badara terikɛ Kalilu. N ko dɔgɔmuso de don. E k'a sɛgɛsɛgɛ bani. Ne ni n ka ko man bon ne ma. Vraiment i ye min fɔ tiɲɛ don. Ne Badara ni ne tun y'a dɔn ko ne ka muso fila furu tun bɛ kɛ tan ne tun bɛ ɲɛmajɔ fɔlɔ. K'a fɔ ko ba Sali bɛ sɔn ka nin kɛ ne Badara la wallahi ne tun ma sigi n'a ye. N fɛ a y'a ka nisɔngoya kumaw fɔ muso fila furu man d'a ye dɛ, a don ta bɔ tan dɛ, n b'a ka so minɛ tan dɛ. Nka ba Sali ka ne ka so bila ka tunu ne ɲɛ tɛ ka se ka da ba Sali kan. N tɛ ka kibaruya sɔrɔ. N t'a dɔn a donna san wa a donna duguma wa n ma kɛ Ala ye k'a dɔn. Wa chose bizarre hali m'a t'a ɲɛ kan k'a fɔ ko murutili ko b'a kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛna taa yɔrɔ la quoi. N y'a ka mɔgɔ fɛn fɛn wele n ma ɲɛ sɔrɔ a si ma. Nin kelen ye Badara ni n kɔnɔna fili dɛ. Ba Sali bolo k'ale ka ko man bon ne ma k'a sɔrɔ Ba Sali ka ko ka di ne ye. Nka f'a ka dɔn ko kɔrɔ bɛ ka na muso fila ta kɔni dabɔra n ka se ka den sɔrɔ. An ye ko sugu bɛɛ k'ale ma den sɔrɔ. Nka musow t'a faamuya de. Ka butigi la taga yɛrɛ bɛ nege bɔ n na. Wallahi n bɛna n sigi yan an ka bureau kɔnɔ ka lafiya n tɛ fɛ ka taa butigi la. Idris. An ka ne ta in bɛɛ to yen. E yɛrɛ to ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ ma kunnafoniya foyi sɔrɔ o ko tɔ la bilen. I ko ko i ni Akutuba min ye ɲɔgɔn ye kɛ. O tuma a ko bɛ cogo di? Cɛ Jos ale ye mana de fili ne kan. Cogo di? A y'a ka numéro don ne y'a ka numéro ta ne b'a wele a tɛ n ka appel ta. N'ale ma ne ka appel ta ne b'a sɔrɔ cogo di? Ne b'a kɛ cogo di? Non c'est vraiment non tiɲɛ yɛrɛ la. Mais i bila paix la sa. Déjà kɔni a ma o yɔrɔ f'i ɲɛna. Awɔ a y'a fɔ n ye. I bɛ to k'i munumunu ka carré kɔnɔ dɔrɔn an ka bɛ se ka ɲɔgɔn bɛɛ dɔɔni la o. E ko tɛ yan? Mais o de don a kɛ ten dɔrɔn. Ok Jos n y'a faamuya. Voilà. N bɛna to ka munumunu ka da la. Merci i b'a kɛ. Ka ko jateminɛ. Mais cɛ Jos cɛ n ka cɛmuso furu siri fana ma dɛ. E ni Saka ye denmisɛnnin teriya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Saka dun bɔra ka sisan ka muso furu. Ouais c'est vrai. I dun fana muso b'i bolo ne ye mun na ye? Awɔ. A ko bɛ cogo di? Ni dun b'i teliya ka muso furu ni muso b'i bolo n'i m'a furu joona kamalen wɛrɛ bɛ sɔn ka tɛmɛ n'a ye dɛ. Non n'o dun kɛra n ka cɛ a ko bɛ gɛlɛya dɛ. N b'a kan sa. Cɛ i b'a dɔn musomanin ninnu fana filɛ nin ye vie b'u n'u na wagati min na n'i ko i bɛ furuko kuma caya dɔ la dɔrɔn cɛ n'i ma funanjan o bɛ taa quoi. Sinon ne yɛrɛ kumana a fɛ o. N kumana mun fɛ furuko in na mais a tɛ ka kaana jɔlen de fɔ a bɛ ka na munumunu walayi. I ma ye. Ok n y'a faamuya. I ma ye. Oui Kalu. Ça va? Kalu ɲɛ ma sɔrɔ a ma dɛ. Ɲɛ foyi ma sɔrɔ a ma. N'olu bɛɛ kɛ o. N y'olu bɛɛ kɛ n kan ka mɔgɔ fɛn fɛn wele n'u ka contact bɛ n bolo si ko ko Ba Sali ma s'u ma ye. Hali a terimuso min bɛna a nɔfɛ Mani ko k'ale t'a yɔrɔ dɔn k'ale yɛrɛ n'a famana. A ka téléphone tɛ ka don. Non a balimakɛ min bɛ yan nɔ Jos awɔ ni Jos yɛrɛ n y'a wele n k'a ka tila ka na n fɛ yen nɔ parce que an kumana téléphone de la quoi donc ale fɛnɛ ko k'ale t'a ka tagali ko kalama. I ma ye.
k'ale yɛrɛ y'a wele ka cɛ k'ale ma sɔrɔ. Awɔ a y'o de fɔ n ye siɲɛ fɔlɔ la n y'a wele a y'o de fɔ n ye filanan na bon la même chose a ko k'a bɛ tila ka n sɔrɔ so yan nɔ donc on va en parler. Kalo bɛ diya dɛ wallahi ma dabɔ nin kama au moins ni problème bɛ yen an ka expliquer ɲɔgɔn ye facilement je crois que c'est les meilleures choses à faire ou bien. Ok, y a pas de problème an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ vraiment merci ok n'a kɛra cogo min na i bɛ sin kɛ n ye oui d'accord ok k'an bɛn o la. D'accord a mana kɛ cogo o cogo n bɛ solution sɔrɔ a ko la inchallah.